Bon, an nana Kati ka da kan Kati ye Mali yɔrɔba dɔ de ye. N'i y'a ta Kati yɛrɛ kɛn bɛ ka Bamakɔ lamini. Donc wajibi don an ka se Kati parce que ni Kulukoro ta bɛna kɛ Kulukoro. N'a fɔra minnu bɛ fo Laginɛ frontière la n'olu bɛ Kati kɔnɔna la n'olu bɛ Kulukoro région na k'u ka bɔ fo Laginɛ frontière la ka Kulukoro lasɔrɔ a bɛ kɛ fɛn ye fɛn min n'a ka gɛlɛn. Donc u ka Kati lasɔrɔ u ka surun la ni Kulukoro ye o de kama an nana Kati ani u bɛɛ lajɛlen parce que a sous-préfet bɛɛ nana a dugutigi caman nana donc a maire dɔw bɛ yan u ka se u ka duguladenw ma min bɛ sariya kisɛ in kɔnɔ min b'a la ka kuma ka fɔ réseau kan o ko tɛ dɛ min b'a la ka fɔ yɔrɔw la o ko tɛ dɛ mais min bɛ sariya kisɛ in kɔnɔ tiɲɛ kan u ka da u tulo kan u k'o lase u ka dugudenw ma donc o de kama an nana Kati yan. Ba aw nalen aw y'a sɔrɔ a bɛ cogo di? An kunbɛnna ka ɲa ani dugutigi sigira ani préfet sigira ani dugu maabaw sigira an ye bonya da u kɔrɔ u ye yamaruya di ani dugudenw ka kuma o de kɔnɔna na Sulemani Den n'o ye commission président ye commission de loi président ye a donna sariya kisɛ in kɔnɔ k'a fɛsɛfɛsɛ ka ko kura min b'a kɔnɔ n'o ye organe unique de gestion ye o ko kura in k'a ɲɛfɔ maaw ye a bɛna sigi cogo di jɔn ni jɔn bɛ y'a kɔnɔ a ka baara ye jumɛn ye a bɛna mun de kɛ kalata hukumu kɔnɔ a bɛ cari jamana kɔnɔ cogo di donc o kibaruyaw olu minnu bɛ sɛbɛn in kɔnɔ a y'o da Katikaw tulo kan an ka to dunkan na donc an b'o cadre de kɔnɔ yan bi. Mais ni aw ye jamanadenw yɛrɛ hakilina sɔrɔ aw bɛna baara laban kɛ jumɛn ye? Jamanadenw baara sariya a bɛ fɔ ko nul n'est censé ignorer la loi ko bɛɛ kan ka sariya dɔn bon sariya in taara tubabukan de la a sɛbɛnnen don tubabukan de la bon wajibi don an ma an ka taa a bayɛlɛma an ka kanw na walasa jamanaden minnu a bɛna boli jamanaden minnu kan a bɛna boli jamana min kɔnɔ walasa u ka a faamu u k'a ɲɛ sɔrɔ donc jamanadenw caman ye ɲininkaliw kɛ ɲɔgɔn faamuya tun bɛ yɔrɔ dɔw la u ma min faamu nin kɛra sababu ye u k'o faamu donc an b'o o kɛnɛ de kan u hakilinaw bɛ ta bala basa ko a bɛɛ dafalen don Ala dɔrɔn de la baara tɛ yen min dafalen don 100% Ala ta de dafalen don a bɛɛ la donc hakilina dɔw bɛ fɔ an b'o ta taalen ɲɛfɛ parce que les lois sont faites aussi pour évoluer voilà donc tagalen ɲɛfɛ hakilina minnu bɛ se ka ta ba la sariya bilali sen kan kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma o bɛ kɛ jamana ka hɛrɛ kɔnɔ maa kelen ka hɛrɛ ko tɛ dɛ jamana ka hɛrɛ kɔnɔna la. Honorable ladilikan ale ni kuncɛko kuma la i bɛ se ka mun fɔ? Bon kuncɛko kuma la n b'a ɲini maliyɛnw fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ jamana wɛrɛ t'an bolo jamana min b'an bolo o ye Mali de ye an b'an wasa don ale de la an b'an bolo di ɲɔgɔn ma wajibi walasa k'ale sankɔrɔta diɲɛ bɛɛ ka ɲɛbɔ a fɛ donc o kɔnɔna na an bɛ bɛn ni karama ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ dɔ kɛra bɛɛ la bɛɛ ye dɔ kɛ que les nations se construisent sur le pardon et l'oubli donc k'a ɲini maliyɛnw fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de ye kuma kuncɛ kuma ye hakɛto bɛ kuma an ka kumacɛ fanga wasabolo ɲɛmɔgɔ y'a kanu cogo min na o de ye ka taa Mali région 19 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ka ja ka Bamakɔ fara kan ani ka Kati fara kan mun b'a to an bɛ se ka sigikafɔ kɛnɛ sigi mun ni kɛnɛ b'a to jamanadenw bɛ se ka bɔ a kalama kalata sɛbɛn min b'an bolo bi mun de b'a kɔnɔ laɲini ye mun ye a bɛna tali kɛ kalata jumɛnw kan donc o laɲini kɔnɔna na o kuma ɲɔgɔnya na a b'a to bi jamanadenw bɛ kuma faamuyali min sɔrɔ an k'o faamuyali di u ma jɔrɔna ko min ni hamina ko min b'u la u b'o da anw tulo kan mun b'a to ni waati sera waati min bɛ tali kɛ ni sariyasu a latilenni ma ka bɛn ni jamana sariyasunba fana latilenni ye an bɛ sɔrɔ ka baara kɛ k'a latilen donc baara wɛrɛ t'an bolo ni o tɛ bi ka taa jamanadenw ɲɛkɔrɔ ka nin kalafili sɛbɛn in k'a da u tulo kan mais i bɛna ye komi i ye ɲininkali kɛ ko danfara jɔn b'a ni kalafili sɛbɛn wɛrɛ cɛ danfara caman b'a ni kalafili mun cɛ o ye bi bi in na jamanadenw ka hakɛ laɲini dɔ tun ye k'a fɔ ko kala ka taa ni kuluba kelen ye an b'a fɔ min ma ko organe unique de gestion des élections ni kalata sɛbɛn y'o organe unique de gestion ye a y'a don ba la a créera bon laɲininen don a bɛ CENI nɔra bila ka DG nɔra bila ka
ministre de l'administration totale nɔrɔ bila opération de vote la a ka diya ni sarasunba falina cour constitutionnelle ka hakɛ mun ye député Kalafili ni président Kalafili la k'o nɔrɔ bila o comité de légal accès au métier d'État fana o jɔyɔrɔ ye mun ye jamanadenw Kalafililaw ka kuma ɲɔgɔnya jamanadenw fɛ k'o fana o sosoro donc an b'a fɔ baaraw kɛra o sira de fɛ EJ bɛ yen bi ministre de l'administration totale b'a dɛmɛ a ka baaraw la min b'a to an bɛ se ka Kalafili sanuman sɔrɔ jaabi mun ni bɛɛ bɛ sɛnɛ n'a jaabi ye nka o tɛ se ka kɛ ni Kalafili sɛbɛn jɛlen t'an bolo Kalafili sɛbɛn mun ni maliyɛn bɛɛ sigilen don a kan k'a fɔ ko u ka kalata sɛbɛn don o de y'a to an ɲɔgɔn fɛn wɛrɛ kɛ ka laɲini kɛ dɔrɔn min b'a to jamanaden bɛɛ nin ka don nin kalata sɛbɛn na jamanaden bɛɛ ka lamɛn nin kalata sɛbɛn na jamanaden bɛɛ ka kalata sɛbɛn k'i ka kalata sɛbɛn ye donc o de baara b'an bolo ka depuis an bɔra Gawo ka taa Tombouctou ka taa Tawdini ka Moti kɛ kun ka na Kati kɛ bi an tukulu tɔgɔlen dɔw ka taa Kayi ka Ɲoro kɛ ka Nara kɛ ka sara ta bi ka taa Segu Kucala Sikaso Buguni n'an bɛna bɔli laban mun kɛ an bɛ taa Kulukoro Kita ani ka sɔrɔ ka kuncɛ ni Joyila San Douanzan Bajangara Menaka ani Kidali donc o de y'a to baara in kolo ka grin kosɛbɛ an bɛ kuma ɲɔgɔnya ta hali bi mun b'a to an bɛ se ka se sɛbɛn ma kalata sɛbɛn mun ka ɲi dɔwɛrɛ jamana sariya ka kɛ jamanadenw ka sariya ye donc an ye mun fɔ an ye an wasa don a la a nana an bara nka a bɛ se ka kɛ an bɛ fɛn dɔ bɛ pan anw kunna an tɛ se k'a bɛɛ ye jɔrɔna ko dɔ bɛ se k'a sɔrɔ an m'a lakɔlɔsi an bɔlen filɛ ka taa san nɔri la an ye fɛn dɔ y'an ɲɛna ye n'i de tun y'a fɔ an ye ko bɛ ye réalité an b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ a bɛ maa caman kɔnɔ ko Mali kɔni an bɛ a kolo sumana a gɛlɛya caman bɛ yen bi minnu ma ban Mali dan tɛ Bamakɔ ye an sera Gawo an y'a sɔrɔ téléphone yɛrɛ mun ye téléphone dama ye ka weleli kɛ a tɛ sɔrɔ sango tɛ connexion ma donc i dun b'a ye laɲini tun dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko an ka taa ni vote électronique ye donc an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko an kɛlen k'a fɔ o ko sosori min kɛ an y'a ye kɛnɛ kan k'a fɔ n'an tun ka bɛ taa ni waleya min a tun bɛ gɛlɛya an bolo kosɛbɛ donc oui laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ye hali bi ka malidenw bila kɛnɛ kelen kɔnɔ u bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ min kɔnɔ parce que n'an bɛɛ jɛna ka kuma a ka ca Ala fɛ an bɛ bɛn ko la foyi t'a to n'an tɛ a ɲini jamana fɛ jamanadenw fɛ u k'an dɛmɛ an ka nin baara in na ka dugawu kɛ yarabi Ala ka jamana in kolo suma minnu taɲana jamana in basigili ko la a finitigila fara jamanaden minnu don o don n'olu bɛ gɛn ka b'u ka sigida la n'u bɛ dankari u ka adamadenya la fo ka taa se u ka ni kɛnɛ karabali ma ka dugawu kɛ yarabi Ala ka fitinɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ Ala k'olu minnu taɲana k'u dayɔrɔ suma Ala ka anw yɛrɛ hakili t'o la k'an hakili t'o la n bɛ segin a kan Ala k'an hakili t'o la parce que o de yɔrɔ de b'a to an k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ jamana de kɔnɔ an tɛ yan marabɔ la. Bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko CNT mɔgɔw ye loi électorale kura futi donc président ka yamaruya kɔnɔna la commission loi mɔgɔw bɛ Mali région bɛɛ la pour que ka taa ɲɛfɔli kɛ jamanadenw bɛ se k'a faamu cogo min na loi in taara kun na fɛn minnu ka ɲi a la ni minnu ma ɲi a la k'u bɛɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna bon ɲinan ta zena bi ta étape kun ye an bara Kati de donc comme an fana bɛ Kati a ye Kati CNT membre ye an nana ka na commission loi mɔgɔw accompagner o restitution kɔnɔna la an fɛ yan ko jɔyɔrɔba dira musow ma yani ka a fɔ musow ka jɔyɔrɔ ko fɔ fɔlɔ n b'a yira i la k'a fɔ loi électorale cɛ ni muso ko tɛ loi électorale la loi électorale ni a kɛra jamanaden bɛɛ lajɛlen de kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ɲɛsinna parti politique ma mais jamanadenw de bɛ taa kala ta parti politique ye donc c'est pour dire que cɛ b'a la muso b'a la loi électorale ni ye fɛn min ye a b'an ka kalafili kow de ɲɛfɔ kalafiliw ka b'a labɛnni ka taa s'a kɛli ma fo ka taa s'a kɔfɛta ma a b'o bɛɛ lajɛlen de ɲɛfɔ a bɛ min bɛ muso intéressé kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakili la kalafili gafe in dilantɔ la a kuma cayara kosɛbɛ parce que n'i y'a ye a bɛ fɔ k'a kuma cayara musow ka ɲɛsin musow ka fanfɛla ma o ye musow ka jɔyɔrɔ ko ye ko ni kalafili gafe in taara musow bɛna jɔyɔrɔ jumɛn sɔrɔ musow ni cɛw ka jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka kan parce que mun na kalafili gafe kura in kɔnɔna na u kun nana ni kalata cogoya dɔ ye a bɛ fɔ min ma n'u b'a fɛ ka kalata cogoya yɛlɛma muso cɛ ni muso lisiw bɛ dilan cogo min na ni lisiw dilanna ni mɔgɔw taara voter mɔgɔw ye a bɛ kɛ cogo min na n'o kun ye ko proportionnel nin tɛ dɔwɛrɛ ye ale ye a bɛ mɔgɔw nombre de bɛ fɔ u bɛ sigi ɲɔgɔn kan ka na
donc n'a taara o fɛ a jateminɛ na k'a fɔ fɛn ɲuman don parti a b'a to parti caman bɛ na assemblée kɔnɔna na mais n'an m'an farati partiw natɔ la parce que lisiw sigi-sigitɔ la n'i y'a jateminɛ anw fɛ yan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko lisiw fɔlɔw bɛɛ lajɛlen ye cɛw de ye u b'a kɛ cɛw de ye a man ca a ka kɛ muso ye muso ka kɛ lisi ɲɛmɔgɔ ye ni muso dun ma kɛ lisi ɲɛmɔgɔ ye n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ fila bɛ taa yɔrɔ min na n'o fila bɛɛ kɛra cɛ ye ka muso kɛ sabanan ye yɔrɔ a man ca a ka ca ala fɛ musow tɛna assemblée kɔnɔna na donc o yɔrɔnin na an y'an sinsin o yɔrɔnin kan kosɛbɛ o y'a to proportionnel ni min donn'a la o bɔra a la an bɛ segin a cogoya kɔrɔ la walasa musow bɛ se ka segin ka na cogo min na assemblée kɔnɔna na parce que n'i y'a jateminɛ u b'a fɔ min ma ko loi 052 n'o ye JAR ka promotion ye JAR ka promotion a y'a to muso caman nana assemblée kɔnɔna na ka tɛmɛ an bɔra kalata tɛmɛnen min na mais pour que halisa musow bɛ se ka segin ka na il faut que loi kelen ye o jate ka minɛ walasa musow bɛ se ka na cogo min na ka na fara cɛw kan parce que n'i y'a mɛn an ka jamana jɔ a bɛ fɔ cɛ a bɛ fɔ muso o kama proportionnel a bɔra a la nin zen na mais an bɛ segin kalata tun bɛ kɛ kɔrɔlen cogo min na an bɛ t'o la o tuma a b'a jira k'a fɔ ko musow ka bɔ halisa ka t'u sen don kalafili labɛn na ani kalafili kɛli la hali k'u kan bɔ walasa kala bɛ se ka taa yɔrɔ n'i y'a jateminɛ u ye restitution daminɛ u y'a daminɛ région de la mais u ye jateminɛ k'u bɛ kati tɛ région ye mais k'u bɛ kati fara kan ko caman kama e yɛrɛ b'a dɔn bi kati fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Mali marali kɔnɔna na donc o kɔnɔna na u ye kati fara kan u ye n'o y'a mɛn a bɛ kɛ u ye an fara kan an y'u dɛmɛ ka baara nɔgɔya u bolo c'est pourquoi i ɲɛ b'a la an y'u dɛmɛ an ye organisation matérielle kɛ donc u yɛrɛ nana ka na exposer c'est pour vous dire que a ko kɛra anw fɛ yen a kɛra nisɔndiya kɔnɔ a diyara an ye parce que a diyara katika bɛɛ an mago de tun b'o la n t'a dɔn n'i y'a jateminɛ ka di n ko katikaw kun peresilen don yɛrɛ ka na pour que ka nin kɛ tellement a kumaw cayara ŋunuŋunu cayara donc n'u nana ɲɛkɔrɔ bi ka na a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛ fɔ an ye ne fɛ o ye nisɔndiyaba ye an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn k'a yir'u la u ka nin ɲɔgɔnnaw caya jamana kɔnɔ a bɛ mɔgɔw lafa an ka ministre sɛbɛn ci a ma déjà k'a fɔ cercle bɛɛ la a b'a ɲini commandant bɛɛ fɛ loi in ka yɛrɛkɛ kosɛbɛ kosɛbɛ pour que mɔgɔw k'a faamuya je crois que don nataw la n'an ye yamaruya sɔrɔ an bɛna mɔgɔw wele ala n'an b'a kɛ sigida o sigida ye ka mɔgɔw wele pour que kuma ka se ka yɛrɛkɛ mɔgɔw ka se k'a faamuya yanni don nataw cɛ filɛ an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye sariya de don a taara an ka tugu a kɔfɛ pour que an ka se ka transition dɛmɛ transition ko an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ an ka se ka bɔ a kɔnɔ c'est vrai sariya de don fɛn bɛɛ k'a fɔ hakilila bɛɛ kɛra a kɔnɔ hakilila bɛɛ t'a kɔnɔ mais hakilabaw b'a kɔnɔ o hakilabaw kosɔn an k'an jija an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɔ sigasiga la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka loi in sinsin kosɛbɛ kosɛbɛ yanni élection nataw cɛ ni élection nana fanga kura min bɛna n'o bɛ fɛ ka continuer n'a ye a banna n'o tɛ fɛ ka continuer n'o bɛ fɛ ka révision k'a la je crois que kuma b'o yɔrɔ de la donc mais pour le moment fɛn min b'an bolo kɔrɔ n'o y'an ka baarakɛminɛ ye an k'o minɛ ba la an ka baara k'o la pour que Mali ka se ka bɔ gɛlɛya. Kati tɛ dugu fitinin ye koyi Kati ye duguba de Kati ye misali ye Mali yɛrɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ daminɛ Kati yan de donc i ye mouvement fɛn fɛn min ye Mali kɔnɔ a bɛɛ jubaju bɔra Kati de la o donc Kati tɛ fɛn fitinin ye dɛ duguba don mɔgɔbaw fana de bɛ yan nɔ donc o de y'a kɛ u ye Kati ta ka fara région tɔw kan donc vraiment an ma kunkɔrɔta de don an ma wasa de don. Monsieur le maire, est-ce que vous pouvez katika denw yɛrɛ concernant cette loi électorale? Eh bien, u ka na comme i yɛrɛ ɲɛ bɛ salle la salle falenba don u ka n'a lamɛn min b'u fɛ u k'a fɔ ni min bɛ bɛn u ka fɔ min tɛ bɛn fana u ka fɔ yanni constitution kura nin ka dilan donc ne kɔni bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i wasa don nin na yanni sariya kura nin ka ta sariya sunba nin ka sira donc k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ dugutigiw diinɛ ɲɛmɔgɔw société civile denmisɛnw musow vraiment bɛɛ k'i wasa don a la je crois que CNT mɔgɔw y'a dilan ka ɲa gouvernement y'a dilan dɛ mais CNT nana a dilan ka ɲa ka tɛmɛ gouvernement yɛrɛ ta kan donc vraiment ne nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ kosɛbɛ. Ayiwa an b'i fo. Kati ye yɔrɔba de Kati ye yɔrɔba ye Kati ye danbe dugu fɛnɛ ye Kati Mali fɛnw tara cogo cogo Katikaw ka kan ka dɔɔni fɔ a la Katikaw ka kan na n bɛ CNT mɔgɔw fo kalata nata yen n ye caman faamuya a la wa u ye sariya kura min fɛnɛ sigi a sariya kura a hakilina ka ɲi a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a lamɛn i tɛ kɛ filila kalata nata in na
a kalata sariyaw ka ɲi mɔgɔ sugu o sugu n'i bɔra k'i bɛ se ka voter k'i yɛrɛ bila élection na i bɛ se ka élection kɛ nin sariya in kɔnɔna na mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka présidentielle fɛnɛ kɛ sariya in y'a yira bɛɛ bɛ se ka t'i présenter n'Ala sɔnna ma nin sen in na an bɛ bɔ yan sisan an bɛ wuli o baara la an b'o baara daminɛ pour que musow ka bɔ k'a daminɛ Kati la fo Kidali bɛɛ ka bɔ kalata nata bɛɛ ka kala ta mɔgɔ min ka d'an ni an ka tugu o tigi kɔ an kana bila gauche droite la nin sen na ka to balance la Mali tɛ jɔ an ka bɔ nin sen ka Mali jɔsen an k'o kɛ nin sen. Wulikajɔ min kɛ bi sɔgɔmada in na ka Kati mara bɛɛ fara ɲɔgɔn kan arrondissement n'a communes ni fɛnw ka na Kati kɔmana kɔrɔ pour que ka na nin lajɛrɛ nin kɛ lajɛrɛ in b'a kun bɔ parce que mɔgɔ minnu bɛ députéya jɔyɔrɔ la bi o hukumu kɔnɔ an ka wasabulon kɔnɔ n'o ye CNT mɔgɔw ye donc ni baara kɛra jamana tɔgɔ la nin baara n'a nafa ka bon ka se degré min na bon an dun bɛ cɛmancɛ fanga de la a ka kan wasabulon mɔgɔ kelen o kelen i ka se i ka yɔrɔ la i ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye bon an y'a ye cogo min na ninnu ye jɛkulu ye u sudelen don u faralen don u ye kulu dɔw de sugandi u la minnu bɛ commission loi la Sulemani Den n'a ka mɔgɔw an b'u fo de passage u wulila ka na Kati mara la u bɛ bɔ Kati mara la u bɛ se mara wɛrɛ yɔrɔw la pour que ka ɲɛfɔli kɛ hali bi an ka kalafili sɛbɛn nin kan sariya min b'a to kalafili bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ si ɲugu ma yɛrɛ ɲi pour que maliyɛnw yɛrɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ fo ɲɛfɔli ka kɛ kosɛbɛ faamuyali ka sɔrɔ jamana kɔnɔdenw fɛ kosɛbɛ administration yɛrɛ ye jumɛn ye jamana yɛrɛ ye mun ye baba kɔmɔnaw ni yɔrɔ ye jumɛn ye kalafili la fo de ka dɔn parce que ni mɔgɔ caman ɲininka bi kala bɛ fili cogo min na Mali kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ administration bɛ sɛbɛnw ta u b'a bayɛlɛma sɛbɛn bɛɛ bayɛlɛma e min jɔlen filɛ n'i bɛ ka jabaranin jɔ ne kan n'a fɔra k'e ka taa kala fili bi e kelen ka sɛbɛn a bɛ se ka kɛ enveloppe kɔnɔ fo sigiyɔrɔma 5 o bɛ tila sigiyɔrɔma o kelen kelen bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ f'olu bɛɛ ka jaabi ka ɲɔgɔn sɔrɔ yala fɛn min ɲɛ ka misɛn ka se o degré la hali ni suɲɛli bɛ kɛ o suɲɛli kɛta ka dɔgɔ dɛ fo mɔgɔw k'o faamu ko administration ni parti politique ni jamana kɔnɔdenw a bɛɛ ye maliyɛnw de ye mɔgɔw ka bila fɛn na mɔgɔ minnu u bɔra dubaw kɔnɔ mɔgɔ minnu u b'u danbew dɔn u b'u yɛrɛ dɔn u bɛ se ka ko caman kɛ sinon ne bolo yɛlɛma mana kɛ togo o togo fo mɔgɔ de ka bila fɛn na mɔgɔ min bɛ se ka fɛn kɛ wa a t'a to a tɛ kɛ sababu ye mɔgɔ minnu fana bɛ taa kala fili n'u ɲuguw bɛ don u yɛrɛ la a tɛ sababu ye fana mɔgɔ minnu bɛ taa kala fili u ye fɛn minnu sugandi olu fɛnw bɛ se ka ye cogo min an ye faamuya sɔrɔ parce que n'i y'an musow yɛrɛ jateminɛ kuma caman fɔlen don nin Malikura ko ni sariyaw kan an tun tɛ mun dɔn maintenant sisan mun fɔlen an ɲɛna nin sisan an y'an tɔmɔtaw t'a la an ye lamɛnni fana kɛ parce que n'i y'a jateminɛ kalata n'an musow an bɛɛ candidat de ye bon fɛn caman bɛ kɛ candidat ninnu kɔnɔ n'u da ser'o ma fɛn min ye n'u man ka kɛ o lamɛnni olu diyara anw ye parce que bɛɛ bɛ na candidaya la ɲɛtaga de kama mais e bɛ na ɲɛtaga min kama n'a fɔra o ɲɛtaga o ko o yɔrɔ dɔw ye o ko kunkɛtaga don su la est ce que ɲɛtaga bɛ sabati ɲɛtaga tɛ sabati o de la an musow tiɲɛna u k'a lajɛ an musow kɛ fɔbariba di an musow ma u kɛ walawalali kɛ an musow ye pour que an fana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na ani denmisɛnninw denmisɛnninw fana b'u kalan na u tɛ baara la CNT la kuma bɔra kuma caman de ka fɛn min ye kuma nafamaba ye bi nali yɛrɛ a diyara an ye ka tɛmɛ sanu ni wari kan CNT mɔgɔ ka yan nɔ se anw fɛ Kati cercle kɔnɔ yan bi a diyara ne ye k'a bɛn mɔ parce que u ka yan nɔ se a bɛna fɛnba de lase anw ma n'o ye hakilina ɲumanw ni walawalali n'Ala sɔnna ma n'Ala ma baasi wɛrɛ kɔni kɛ hali ni ninnu taara an bɛna don dɔ de boloda ne yɛrɛ bɛ n ka komini musow fara ɲɔgɔn kan ni Ala sɔnna an bɛ hakilinaw falen falen minnu ma yan sɔrɔ olu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min a kɔni a diyara anw ye a bɛ ka an bɔ fili caman kɔnɔ fɛnɛ parce que an bɛ minnu ye réseaux sociaux kan an bɛ k'an bolo tinti olu kan an nana y'a kɔnɔ k'a fɔ o caman ni tiɲɛ tɛ kelen